Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bien joué kalo tile 18 ye san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na Senegalakaw ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna sa Dakar, Abidjan, Côte d'Ivoire, Gabon, Togo, Benin, Niger an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na halisa a y'aw timinadiya an ka kunnafoni ale lajɛli la aw ka partager ka tila k'a aimer aw minnu abonné tɛ an ka page Facebook n'an ka page YouTube la an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka page la walasa aw ka se ka kunnafoni jɛni sɔrɔ don o don Mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ kunnafoni ale daminɛnen filɛ nin ye a y'aw bisimila. Fondamnela bi an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye kunu joué kalo tile 17 san 2023 ɲarilakaw fɛ yen nɔ ɲarilana ale bɛ anw ka sigida o filanan na faba kɔnɔna la yan nɔ a ye subahana mansin ka taga se bolola nɛgɛjuru olu ma a kɔni ye o dilanyɔrɔ kɔni ni ka o kolomo kari ye an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ni ale cakɔyɔrɔ yɛrɛ bɛ wele ko Danyuzotala électronique a kɔnɔna la ministre caman olu tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la ka taga se Bamakɔ tutigɛbaw olu ka lasigidenw ma ale ni jamana wɛrɛw lasigidenw fana tun bɛ nin kɛnɛ o kɔnɔna la yan nɔ o de la sa fɛn min ye a ɲɛma ye ale kɔni ye kuma ni ka o ta ka foli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila k'a yira k'a fɔ ko nin cakɛyɔrɔ in kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka subahana mansin ka taga se bolola nɛgɛjuruw ma ka olu kɔni dilannen ka fara ɲɔgɔn kan anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. Ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛya koɲɛw olu ma ni o ye Colonel Asan Bajalo ye kabi ale kɔni sigira ministeriya la a ka yɔrɔ la sa fɛn yɔrɔ minnu ɲɛsinen bɛ a ka cakɛyɔrɔ ma a bɛ ka taa a yɔrɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na tɛmɛnen in na a kɔni bɔra yɔrɔ min na sa o de ye CMSS ye ni o ye Caisse Malienne de Sécurité Sociale ye ni ale ɲɛmaya bɛ Isaka Kone bolo Isaka Kone n'a ka maaw kɔni ye Colonel Asan Bajalo ni ka ale bisimilali in kɔnɔna la sa gɛlɛya min bɛ u kan a y'i da don o kuma la ni ka o fɔ Colonel Asan Bajalo ɲɛna ka tila tuguni u ka baara taabolo ye fɛn minnu ye a tilala k'i da don kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na ni ka o da kulo kan. An ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye ale kɔni sera ka balofɛn tɔni 50 ni ka o sɔrɔ Urusi jamana o la min ni a kan ka na an ka jamana kɔnɔna la juin kalo kana se juillet kalo o ma. Karido joué kalo tile 16 san 2023 Colonel Modibo Kone ni ale ye an ka jamana ka lakana tigilama ɲɛmaaba ye ni o ye sécurité d'État a kɔni yɛrɛla k'a fɔ ko a taara Kidalikaw fɛ yen nɔ Kidali yɛrɛ bɛ anw ka jamana o kɔrɔyan fanfɛla o la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko a taa kun yɛrɛ kɔni o ma se ka dɔn ni wagati in na kunnafonidilaw olu fɛ nka bɔlɔlɔsira fan bɛɛ lajɛlen kan a yɛrɛla k'a fɔ ko a kɔni taara Kidalikaw ka dugu o kɔnɔna la.
lakanabaliya kɔni o be an ka jamana kɔrɔ yan fanfɛla ka taa se a cɛmancɛ bolo yan fanfɛla la dɔgɔkun tɛmɛnin na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye sɔrɔ bosonba maa 2 ye olu kɔni jasura maa marantigi fɛntigi dɔ olu fɛ Gawukaw olu fɛ yen nɔ a yirala MINUSMA maaw fana fɛ sɛbɛnfura la k'a fɔ ko olu fana ka bolimafɛn kɔni yɛrɛna mugujugu o kan min ni a pɛrɛnna n'u ye Tesalita dugu o kɔnɔna la Gawo ale be an ka jamana o kɔrɔ yan fanfɛla la maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni n'olu tun be bolimafɛn sen 2 la olu kɔni fana ye bingani wɛrɛ ta ani ka bolimafɛn fitinin dɔ ale sɛgɛrɛ tɛnɛn tɛmɛnin na o kɛra Gobe manyina sugu kɔni kɔnɔna la olu kɔni be sogo gɛlɛya la ka taga se jɛgɛ kɛnɛ fana ko gɛlɛya be u kan sogo feerela olu y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnin na ko sogo kɔni dɔ de farala bagan ale sɔngɔ kan o de y'a to olu kɔni tɛ ka sogo ni ka o feere nasanaw kɔni m'u ta bila dagirinda la olu y'u ɲɛsin jɛgɛwusu ma n'u be ka o san ka k'u ka na la an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taga Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye kɔɲɔ dɔ de kɔni tun bɛ senna u ka dugu o kɔnɔna la sa min ni kɔɲɔdenw yɛrɛ kɔni kɛra ni ka kulun o fa k'u tun bɛ ka kɔɲɔ ni ka o ɲɛnajɛw kɛ tɛgɛrɛ fɔlaw ni dɔnkɛlaw kɔni tun bɛ wagati min na u ka ɲɛnajɛ la kulun kɔni ale de firila ji la ni o ye Bandanba ji ye Bandanba ale bɛ Damasakulu sigida o la nin dugu kɔfɔlen yɛrɛ kɔnɔ sa a kɛra sababu ye ni ka maa caman ka olu bɔnɛ u ni na maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ fana ma se k'a ye u kɔni sera ka maa 6 su ni ka o bɔ ji la an bɛ se k'a fɔ ko kɔɲɔ kɔni ale kɛra saya ye an bɛ dugawu kɛ maa minnu tayana Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye Mali kunnafoni jabarani na jabaw kunnafoni dɛmɛnanw tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw tulo kan Tunga Lafiya ale de ye an ka kunnafoni ale ye jikɔrɔma donba ye ni wagati in na e maa min bɛ yen ko terrain tɛ i bolo i mago bɛ terrain jɛlen la ka sɔrɔ yurugu t'a la nanbara t'a la Tunga Lafiya de bɛ se ka o terrain jɛlen ni k'a d'i ma ni wagati in na Tunga Lafiya terrain bɛ ale bolo Banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 a bɛ feere wari miliyɔn 4 ani 500 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo wari 573 i bɛ o bɔ o bɛ kalo 12 ma walima wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ kalo 18 ma ni kilali ka terrain sara la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye ni ye mɔgɔ min bɛ yen nɔ ko Banakɔrɔni terrain man di ye terrain ale bɛ Ponge fanakaw olu fɛ yen nɔ o terrain o ye wari miliyɔn 6 15/20 titre foncier ani Ponge ni ɲɔgɔn cɛ minute 5 i bɛ o de boli ani Bamakɔ suguba yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ minute 15 i bɛ o de boli i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo i bɛ wari 764 ani 4 ni ka o bɔ o bɛ kalo 12 ma walima wari 400 ani 60 o bɛ kalo 20 o ma Tunga Lafiya kɔnɔna na aw lafiyali de kama aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a bɛ fɛ k'aw tɔgɔ sɛbɛn Tunga Lafiya ale ka tɔn na ni o ye pari ye san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'an wele an ka nɛgɛjuru sira la 72 18 42 47 walasa aw ka se ka kunnafoniya wɛrɛw ni ka olu sɔrɔ aw k'an bɛn don nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan